balima Malikunafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Usman Eric Jakite bi ye tɛnɛ ye novembre kalo tile 2 ka taa bila karidon novembre kalo tile 8 na farafin kalo tile 15 ka taa bila farafin kalo tile 22 la dolo jate la kawla kalo filanan tile 11 ka taa bila kawla kalo filanan tile 17 la o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko doloba 2 o de nɔrɔ barikalen don ka ɲɛsi dugumakolo ma ni wagati na o ye doloba 2 jumɛn ye Pluton ni anw ko a ma ko sariti Marsi ni anw ko a ma hɔku o doloba ninnu 2 olu de nɔrɔ ɲagaminen don ɲɔgɔn na ka ɲɛsin adamaden bɛɛ lajɛlen ma dugumakolo kan ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ kawla kalo filanan na n'o ye Scorpion mɔgɔw ka wagati ye Ayuba ka wagati a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma ko olu dusu bɛna bonya dugumakolo kan kosɛbɛ wa i bɛna ye baara minnu ka di olu la olu de bɛ tali kɛ fini kan tenitigiya baaraw bɛ ja ninnu na kosɛbɛ fo ka taa se opération baaraw ma dɔgɔtɔrɔya hali ni ninnu kɛla dɔgɔtɔrɔw ye opération baaraw ninnu ka teli ka o yɔrɔ nasuguya ninnu de sugandi fɛn o fɛn bɛ tali kɛ ni lakanani ko kan o baaraw bɛ ja ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ olu ye dakanko ye mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ nka ne aw ma aw hakili to aw yɛrɛ la ko aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye k'aw ka ko duman lasa aw yɛrɛ ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se aw ka ko kɛcogo la kamasɔrɔ hakilina kow ka ca nka aw kan ka aw basigi ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sela kamasɔrɔ donta o fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ni aw bɛ se fo aw ka muɲu ni sabali de kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sela ni dɔgɔkun in fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma fo aw ka se aw ka ko kɛcogo la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila marisi kalo tile ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la adama ka so funteni kalo fɔlɔ denw funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko wulikajɔw barikalen don aw fan fɛ kosɛbɛ wa ani jijaw ani kologɛlɛyaw olu bɛna kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma kosɛbɛ nka ni aw saliyala nin dɔgɔkun in daminɛ na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ la fo aw ka jija ani wulikajɔ kɛ aw tagama bere a ka ca la hali layidu kan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ olu caman bɛ se ka ɲɛnabɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye fo aw k'aw cɛsiri nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni aw saliyala nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw hakili dalen don sɔrɔ minnu kan ani garisɛgɛ minnu kan olu bɛ se ka taa ka aw to kunnafoni sira o jɛlen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni sira man ɲi ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔ wa aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw ko olu kundalen don aw kan kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa dusu fo aw k'o bila aw ka baara kɛ ni majigi ani basigi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ye dusu ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka koduman ninnu dɔw bɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka lagosi se a ma hali ni aw bɛ dusu bɔ la aw ka se aw ka ko kɛcogo la k'aw dusu faga nin dɔgɔkun in kɔnɔ nin dɔgɔkun in nin t'aw ka dusu wagati ye basigi ani kunnafoni aw k'aw basigi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye wasa min ni a b'a ɲinina a bɛ se k'a tigɛ d'a kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛw kan garisɛgɛ minnu ni a layidu kun ta la aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛnenw na k'olu bɛ se ka waleya dɔgɔkun daminɛ yan fan wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw
samiya kalo sabanan denw, fasoso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala i dirisa ka so, kansɛriw, nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw fɛnnen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Kamasɔrɔ mɔgɔ caman bɛna wuli ka ɲɛsin aw ma, jamaw fana kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Mɔgɔw bɛna wuli ka da aw kan k'u jigi sɛmɛ aw la. Don nataw la u bɛ se ka siniɲɛsigi kow ɲɛ sɔrɔ cogoya min na, wa aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ fo aw ka nisɔndiya ani bɛrɛbɛrɛ ta k'u sɛgɛrɛ. A ka ca la wulikajɔ caman bɛ yen ani hakilina caman bɛ yen nɔ, olu bɛ se ka fɔ aw ye min bɛ aw dɛmɛ don nataw kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun ye, kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ. Kunnafoni sira o fana jɛlen don, k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛw kan, garisɛgɛ minnu n'o o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juye kalo tile 21 na ka n'a bila uti kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma lion, denɲɔgɔnso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so, denɲɔgɔnso denw, nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko jɛɲɔgɔnyaw barikalen don aw fana fanfɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ. Nin dɔgɔkun kɔnɔ teriya siraw olu ka di aw la, wa aw ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ se ka na ɲɔgɔn kunbɛn nin dɔgɔkun kɔnɔ, min bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma don tɛmɛnenw na. Mɔgɔ minnu bɛ kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na, ka aw kana ban u la. A bɛ se ka kɛ sababu ye ka jigiya sinsin aw ye don nataw kɔnɔna na. Fɛn min bɛ tali kɛ garisɛgɛ kan, garisɛgɛ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Garisɛgɛ donta o de ka dɔgɔ kosɛbɛ, wa n'a m'aw hakili to aw yɛrɛ la, bɔta fana o de fanga ka ca. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 22 la ka n'a bila sɛptanburu kalo tile 23 la, ka n'a bila sɛptanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma viergew, dimiso denw, samiya kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, viergew, nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ka aw jija, ani ni aw fana saliyala nin dɔgɔkun kɔnɔna na, wasa minnu ni aw bɛ k'a kɔnɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, k'olu bɛ se ka taa ka aw dan. Aw fana ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ, kamasɔrɔ aw fana jijalen don. Kɛnɛya bɛ aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na, o kɛnɛya bɛna kɛ sababu ye ka se ka wasa ani wulikajɔ ani jija de lase aw ma. N'o tɛ dibi bɛ aw fana ka sira kan, aw ka sira kan fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, aw ka waleya caman na. Nka kɛnɛya min bɛ aw la nin dɔgɔkun kɔnɔ ani kologɛlɛya min bɛ aw la, o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw sutura. Ni a bɛ kɛ sababu ye aw ka ni donta a bɛ se ka o sɔrɔ ka nisɔndiya ni o ye. N'o tɛ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, k'olu ka farigan fiɲɛ bɛ se ka bɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptanburu kalo tile 23 la ka n'a bila ɔktɔburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kawula kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, furuso denw, balansiw, nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko janfa walew ani bɛnbɛnbɛn ko olu de sigilen don aw kan, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Fo aw ka aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la, wa aw kana da mɔgɔ la nin dɔgɔkun kɔnɔ kosɛbɛ, kamasɔrɔ jigitigɛ walew olu ɲɛsinnen don aw ma ani jigitigɛ kumaw. Wa ni ko tɛmɛna aw ni mɔgɔ cɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na, aw fɛ ko a bɛna jaabi min sɔrɔ a la, o jaabi o tɛna kɛ jaabi ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw la nisɔndiya. Wa fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun kɔnɔ, basigi ani k'aw yɛrɛ basigi k'o kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sela. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka sutura lase aw ma, n'o tɛ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ ɔktɔburu kalo tile 23 la ka n'a bila nɔvanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma sukɔripiyɔn, kawula kalo 2nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, sukɔripiyɔn, nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka kow fana lagosilen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ, kamasɔrɔ kɔrɔfɔliw walew olu talen don ka ɲɛsin aw ma, lagosi walew, aw yɛrɛ ka baara kɛlenw olu bɛna lagosi aw yɛrɛ limanaw fɛ, aw masuruna mɔgɔw fɛ, wa aw yɛrɛ juguyabagaw bɛ aw yɛrɛ kɛrɛfɛ yen nɔ, aw baarakɛɲɔgɔnw fo ka taa se a ka sokɔnɔ mɔgɔw ma ani a ka kabila kɔnɔ mɔgɔw. Aw fɛlen tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ, wa ni aw m'aw kɔlɔsi aw ka ko fitinin a bɛ se ka kɛ koba de aw bolo, a bɛ se ka taa ka aw bolo dan. Nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, garisɛgɛ kibaruyaw aw bɛna olu mɛn, nka a ka gɛlɛn aw tɛgɛ ka da o garisɛgɛ ninnu kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye.
ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka taa bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a f'olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la alaw ta la ka so kawla kalo sabanan denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔ mankutu ani wasaw ani nisɔndiyaw ani nisɔndiya ko olu ɲɛsinen don aw ma kosɛbɛ wa jamalajɛ yɔrɔw fan o fan aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw kanunen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na kunnafoni olu siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ nka bɔta yɛrɛkɛli o de fanga ka bon aw b'a hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ko yɛrɛkɛliw fanga ka bon aw ka ko kɔnɔna na wa ni aw bɛ se yɛrɛ fana aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw kana mɔgɔ wɛrɛ ka bolofɛnw singa kamasɔrɔ ni aw y'o singa a bɛ se ka kasara don walima a bɛ se ka fɔɲɔgɔnkɔ don aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa solomana ka so funɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ hakilinako olu ka ca aw b'a fɛ aw ka hakilinako ka waleya cogoya min na ko gɛlɛya bɛ se ka don o la sira caman fɛ teriya siraw fɛ balimaya siraw fɛ ani jigiya siraw fɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ ni dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ wa aw k'aw kɔlɔsi fɛn min bɛ tali kɛ i n'a fɔ siraba kan kasaraw kan mɔgɔ minnu bɛ voyager ani mɔgɔ minnu bɛ siraba kannaw na sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ko ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ se ka u hakili to u yɛrɛ la kamasɔrɔ basigibaliya bɛ u ka sira kan ka ɲɛsin u ma nka k'a daminɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ fitinin dɔw bɛ yen nɔ a bɛ se ka a tigɛ da olu kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a f'olu ma verseau mɔgɔ minnu bɔgɔ tala badara ale ka so funɛnɛ kalo 2nan de verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw fɛlen don kosɛbɛ aw ka du kɔnɔnaw na denmisɛnninw fana ka ko ka di aw ye kosɛbɛ nka ni aw bɔ se aw ka kɛcogo la aw kan k'aw jija yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ laɲini minnu bɛ aw bolo a ka se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛ de barikalen don aw bolo ka tɛmɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kan ni aw bɛ se aw ka jija a n'aw ka wulikajɔ a ka bɛɛ lajɛlen kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw fo ka n'a bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la olu barikalen don wa sarakaw ni aladeliw bɛ minɛ aw bolo ni wagati in na ni degun bɛ aw kan ni mɔgɔ kofɔlen minnu kan ko aw yɛrɛ bɛ se ka wuli ka jɔ ka jija ka aladeliw barika ni dɔgɔkun kɔnɔna na ani sarakaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye aw yɛrɛ ka jija a n'aw ka wulikajɔw bɛ se ka wasa caman lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na fo ni aw saliyala nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so funɛnɛ kalo sabanan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka baarakɛlenw ani aw ka wulikajɔw aw ye baara kɛ ka wagati caman kɛ fɛn dɔw ɲinini na ni aw ma sɔrɔ o kuncɛtɔ aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye k'aw ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw yɛrɛ bolo ni dɔgɔkun kɔnɔ ko aw yɛrɛ de ni kun bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko caman lasa teriya siraw fɛ kanubagaya siraw fɛ ani jɛɲɔgɔnya siraw fɛ fo aw ka se aw ka ko kɛcogo la kamasɔrɔ aw bɛ fɛ bɛn ani sabali ani muɲu ka don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ni o bɛna wolo garisɛgɛ sɔrɔli la nka olu bɛɛ sira dayɛlɛlen don nka aw de bɛ se ka kɛ sababu ye aw yɛrɛ bɛna se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko duman ninnu tiɲɛ o la aw bɛ hakili to aw yɛrɛ la aw ka ko kɛcogo la aw yɛrɛ kuma fɔcogo ani aw ka aw secogo aw bɛ wuli ka se mɔgɔw ma cogoya min na fo aw ka se o kɛcogo la nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw ka se aw ka kumaw kɛcogo la nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ aw yɛrɛ dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko caman lasa n'o tɛ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ la fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a bɛna kunnafoni dɛmɛ garisɛgɛ kow la nka a ka gɛlɛn olu ka sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun yɛrɛ laban yɔrɔ ye nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka lase aw ma ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ kawla kalo 2nan an bɛ o de la n'o ye ayuba ka wagati ye
a yuba ka wagati a b'a yira k'a fɔ ko wagati ka girin ka ɲɛsi adamaden bɛɛ lajɛlen ma ni wagati kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ sumaya bɛ mɔgɔw ka ko la. Ni a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan ka se k'i hakili sigi ni wagati kɔnɔna na ka ko jateminɛ ni hakili ye, kamasɔrɔ ni wagati ka girin kosɛbɛ, ni wagati giriman ye. Komi a kun fɔla ko an ka dɔgɔkun sarakaw fɔ, ni dɔgɔkun kɔnɔna na saraka min bɛ yen nɔ ni an b'a di jama bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, farafinna farajɛ la, nin wagati kɔnɔna na yiri min bɛ anw fɛ ni an b'a wele ko kuruninfin, cɛw kuru 3, musow kuru 4, k'a bɔ k'a tobi k'a ko, koko 4 ni muso don, koko 3 ni cɛ don, tile 3 kɔnɔna na, walima a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen, walima sɛfan den 7 k'a bɔ k'a di dɛsɛbagatɔ dɔ ma, walima sɛfan den 12 k'a bɔ k'a di dɛsɛbagatɔ dɔw ma. Ni mɔgɔ min dala la ka saraka in kɛ, Ala ka o mago dilan, anw yɛrɛ ye jɔn ye, nka tamasiyɛn ye min fɔ an bɛ baara kɛ ni o de ye. Nin bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la, an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ, Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.